dona utkalo kleta ambalma o bisimila malak juga don kibaru keneka kibara munu mamulo kada klukan ode kari don chufe jatiga wale do taraka ansongo dugla mo do segere ni ayire la kafoko mo bidur ni kele uluni tora akoda fe kibara munu serama ulu konne ayire kafo ko kari don chufe ka dugu jetenen dona jatiga wale tabaw ko ulu koni dona ansongo komindo konala ni oye watagunay ko o dugu nani ni jatiga wale tabanu nun koni bingalke wale lata kanyasi dugu deuma ni dugu nani bela jelen kono wa mo mun koni tora ni bingalke wale nun koni dafe ayire la kafo ko muso konni kunga chala aleni demsenu uye so jeni ni ka klaka bagamara yoro ka ulu fene jeni ni ka klaka tani ni dugu la mo nun koni ka bagan chama fene nga ame wakati mina iko sisa ama sega do ni jatiga wale tabanu nun koni makili munye nga kibara wale mana bu ko fe ambo da okluka kawla do na fene kafo ko otoguna ale lamini dugunna ko jatiga wale tabaw uluka bingalike wale ka chani yoro na kosobe ko abe wati jambo mali jamana o koni norobla foste ni yoro ko foden na ko wa fene ko findigu yerete ni yoro na kafo ko ube dugula mo nunu lakana ni dugu nunu konnala ayirelen do kafo ko jatiga wale tabaw ko usigile ndo adugu nunu womseni chama kono ame wakati mina iko sisa ni dugula mo nunu u dombaka munun kon be dugu werewla ulu fene kon ya yire kafo ko kon teka uga dugula mo ko ni kibero ya soro ulu fene ni kama na fili kon be nyogona sabla utado usumo be joya munna yenno alibi otoguna bingalike wale nunu ukumun konnala mali chamache fanga nyema colonel Asmi Goita ale kle saba de national ke wala sa jogamna ni ake dusma kasay ka sababu ke mamun ko ni bonela unine alibi mali chamache fanga ka fola ko ni ko ni tena blatanto ko sega lu ko ni menake ko wala sa jogamna mo mun ko ni ni bingalike wale nunu ke uluka mine uni nyankilim ka kan ugada uka ko ga ko abani ni malien bela jelen ko ni fe ko ni wale anu ko ni kana to malion ko ni kafara ko alibi anga jeka ambolo di nyogoma wala sa chuga amna am seka fu siri ni wale jugun nun dana anga jeka do ke mo mun to rani bingali ke wale na ala ku dayro smaya kibara were mambolo kada kuloka ore mali ekol karamako ulu ko ne alaje ka foko ube kalande ulu ko ni ka san laba nyogonda nunu ko be usendo akola kala no kunun tenendo nyogonda munu be no na anko luma ko BT1 aleni BT2 o nyogonda ko no kuma ka ke ekol karamoko bora mali fambe fe ni ka alaje ka foko ubeta kalande nunu ka ulu ko ni bali u ka nyogonda una gani wale anu ko ma nyesoro sabla mali kalanko ministry o era ko ni fene ku ye a laydu ta ka fo ko nyogonda nunu ko ni ko utina bo utogokoro ko wa fene ko ubeke ekol karamoko ulu ka ni wili ka jon nunu ko nala keren ni ala kay Bamako Sikaso Segu aleni mali fanchama ukoni finitigila ka ulu karla nyogona yoro chamana ado yerela ukoni mata gaz filiere ko ekol karamoko kan ga alibi ni mo ko fale nun ko bala ko ulu ko tena segi uko ko fo ulu kan ka lanyini o ka sabati ni o article 39 o sharia la batolier nambola ameta baflabe kawla dona kafo ko dem fitinu ka damne u kalo woro la fuka tabla u sandurula ulu ko ni ka vitamin A boloji kon mi ka ke baflabe kibara mun serama ulu ko ne ayire kafo ko dogo kun temele baflabe ale kenya soba ulu den kalo woro ka tabla asandurula ulu ka boloji damne ni o vitamin A boloji wala sa u be se ka kisi falko la bana do ma jukamna baflabe ale kenya tigilamo ulu ko ne ayire kafo ko ulu ko ni ka ni boloji kunte dore ko wala sa jukamna ni samia wakati na demsenu ulu be se ka kisi kono bol bana ma jukamna ani jolte se bana ale ni vitamin tanya bana ni ayire la kafo ko o bana nun ne be ke demsen jaman sataye ulu ka yoro nunna ambalma ni ne ku e awa bidon kibarwe kada okluka ani je aka kluma jola o kambe anyona were